o bila ko lase M7 télévision lajɛbaw bɛɛ lajɛlen ma ka o foli kelen kɛ ka ɲɛsin min ye radio émergence ale lamɛnba cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw hakilanta jɛmukan waati o sera hakɛtu an bɛ o ɲini aw fɛ bamananw ko k'a fɔ waati bɛɛ tɛ gɛlɛya sɔrɔ a wuda la min ye retard ye an ye o tabi o hakɛtu k'o ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ min kɔni ye aw hakilanta jɛmukan ye a kɛnɛ a cogo la bi ye ntɛnɛn ye janvier kalo tile 24 san 2022 o ye bi an sigira aw hakilanta jɛmukan kɛnɛ kɔnɔna na sani an ka thème bɔ ka bi an b'a dɔnniya k'a fɔ Burkina Faso min ye kafo jaso ye coup d'état o kɔni o kɛra ye olu ka jamana ɲɛmaa Roch Marc Christian Kabore ale kɔni sɔrɔdasiw ye ale ka fanga ni ka o dafiri o confirmera bi o fana fɛ an n'a fɔ ko ala ka a kow ɲa ka di an ma bi baro se an bɛna don a kɔnɔ sanu cɛ Seguba Balo ale bɛ régie d'antenne na Lasi Danbele bɛ cadrage la Cyril Kofi bɛ nɛgɛ karafejuru la kuma bara Sulemani Kɔrɔjo Kulibali division na Blo bɛ an tɛ ɲinɛ Sori Mayiga kɔ streaming an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a y'aw bisimila aw hakilinata jɛmukan kɛnɛ kɔnɔna na bi Cyril an bɛna kuma fɛn min kan o bɛ tali kɛ Union africaine n'o ye farafinna ka faraɲɔgɔnkan tɔnba dɔ ye o kɔni ye fɔkafilɛ dɔ kɛ n'o ye proposition ye Algérie ale ni Union africaine olu bɛɛ lajɛlen kumakan ye o ye ka sanga ni Mali cɛmancɛrɔ fanga a délai n'o ye waati min kan ka di u ma ka sanga ni o ye Algérie ko kalo 16 Union africaine fɛnɛ ko k'a fɔ ko kalo 16 olu kɔni bolo ko n'o kɔni zumana ka di Algérie fɛnɛ wuli ka jɔ la walasa bɛnɲɔgɔnya bɛ se ka don Mali jamana ni CEDEAO kulu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na walasa min fɔra o bɛ se ka kɛ kalo 16 san 1 ani kalo 4 i b'a ye k'a fɔ ko k'aw suma k'o di transition maaw ma an bɛna baro ka bi aw hakilita ye jumɛn ye o ko la yala o waati in ka ɲi wa waati in man ɲi wa kuma bɛ aw bolo nka sani an ka kuma di aw ma an ye micro trottoir kɛ a ko ɲɛ kan an y'an ka kunnafoni ɲinina dɔ ni ka o bila ka taa dugu kɔnɔ Cheikh Kulibali ale ka taa maaw ɲininka u ka hakilinaw la ka saga ni Union africaine ale ye kalo 16 min fɔ k'u hakilina ye jumɛn ye maa minnu ɲininkana kɛnɛma fɔlɔ bɔlɔn kɔnɔ an ka jɛ an k'olu lamɛn n'o banna waati min na an bɛ sɔrɔ ka kuma di aw nɛgɛjuru cilaw ma o kumana an k'olu ka kumakan na nin waati na. Tugura 16 mois bon an tɛ k'a fɔ a ka ca an tɛ k'a fɔ n k'a ka dɔgɔ nka ni bɛɛ n'i hakilila don ne yɛrɛ kɔni hakilila ye 16 mois a ka dɔgɔ dɔɔni quoi peut-être ne yɛrɛ fɛ 2 ans c'est raisonnable parce que an mago bɛ réforme minnu na a ka ca dɔɔni maliyɛnw mago bɛ hakilila minnu ni réforme minnu na k'u kan ka kɛ pour moi 16 mois c'est a ka dɔgɔ dɔɔni quoi n'a bɛ se ka kɛ 2 ans ye a ka ca Ala fɛ n'an y'an ɲɛsin baara ma an bɛ laɲini minnu nɔfɛ a bɛ se ka kɛ o kɔnɔna na. Mamadu Jikine ka bɔ Kayi san 5 o ka ca kalo 16 o wasira. Ne tɔgɔ ye Mamadou Diallo 16 mois ka dɔgɔ parce que ne hakilina la an ye kabiri indépendance an ye san 50 de kɛ Mali ma kɛ Mali ye san 5 ye mun ye san 50 ko ɲɛ donc ne bolo la 5 ans ye minimum yɛrɛ de fo an ka mɔgɔw bila ka baara kɛ ka maliyɛn ka sira yira maliyɛnw ye o de ye jamana lafiya bɛ o de la voilà politisi mɔgɔw minnu bɛ fɔ ko CEDEAO mɔgɔw olu de b'i ka bifteki de défendre o tɛ jamana ko ye quoi voilà merci. Ne tɔgɔ Karimu Tarawele ca o ka ca parce que balo tɛ jamana na n'an tora ta ala an tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ala an tɛ dɛrɛmɛ 20 an t'a di ɲɔgɔn ma donc u bɛ fɛn fɛn kɛ u ka lajɛ ka to kalo 16 in na o kɔni sinon san 5 in ka jan ma an tɛ se ka teni. Ne tɔgɔ Saka Kumare ne mɔgɔ yɛrɛ de t'u ka kalo 16 la u kana do yɛrɛ de di anw ma minɛ olu de man ka do d'anw ma anw y'an ka fɛnw kɛ k'an ka réunion kɛ k'an ka fɛnw kɛ anw bɛnna min kan o ye san 5 in de ye san 5 in de b'an ka autorités bolo ni san 5 ma se k'an ka kɛlɛ ban an bɛ dɔ wɛrɛ fara kan an ka autorités bɛ continuer
anw mugu tɛ politiki mɔgɔ la ko u kana politiki mɔgɔ sigi anw ka fanga na parce que politiki mɔgɔw bi yan san 30 ni kɔ san 40 ni kɔ u y'anw ka jamana tɔ de firi ka taa fɛ hali n'a fɔra politiki mɔgɔw ko an ka vote ye anw tɛna vote ye anw bɛ vote an ka armée de an tɛna vote politiki mɔgɔ ye bon nafa yɛrɛ tɛ u ka nin délai ninnu na anw mugu t'a la quoi parce que an n'u ko ka vote kɛ anw tɛna vote. nin tun ye an ye maa minnu ɲininka Bamakɔ dugu kɔnɔ u hakilina na olu y'u hakilinata di an ka bi babu kan nin tun ye olu hakilina ye an minnu bɛ k'an lamɛn nin waati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nɛgɛjuru sira ye 20 28 43 55 ye an ka kuma di aw fana ma lamɛnbaaw ma fɔlɔ bɛ an nɔfɛ ani su an ba kɔri baasi kɔni t'i la Kulubali k'an wele ka bɔ mini i ka directeur i bɛ na kɛ chef de directeur ka kɛ ministre ye wa y'aw sugan Mali kura tɛ yan Mali kura don n'an ko baarakɛlaw don awɔ n'i ka directeur kelen dɔ k'a bila k'anw k'an ka kuma fɛ wallahi an bɛɛ fana bɛ ka kuma da anw ma siga t'a la ayiwa pour ka fa n'o poste dir'e ma i man kan n'a ye wa Allahu akbar dugujɔ tɛ yan awɔ dugujɔ don a ma fɔ bɛɛ bɛ se min ye k'o de kɛ wa siga t'a la donc pourquoi pas oui ko directeur de ko a ministre don baasi tɛ inchallah chef de mission baasi tɛ yarabi ala k'o kɛ ala k'a bɛɛ nɔgɔya ami donc n bɛ kumakan kelen de f'i ɲɛna depuis fɔlɔ la ne ye kumakan kelen de f'i ɲɛna an bɛ n'o de la awɔ an bɛ taa toujours négociation la négociation dusukɛlɛ tɛ nin ye kɔrɔjɛ d'accord 16 mois 16 mois e hakilila ye jumɛn y'a la a ka ca wa a ka dɔgɔ de an ka mɔgɔw ye 2 ans di 16 mois ne yɛrɛ tɛ c'est raisonnable baasi tɛ parce que 16 mois dɔ wɛrɛ tɛmɛna plus 16 mois o tɛ 3 ans ye wa donc o kelen de don o ka ɲi 16 mois in ka ɲi d'accord donc sisan komi yɔrɔ caman bɛ ka libéré sisan awɔ au bout de 6 mois o b'a sɔrɔ ratissage kɛra u bɛna fɛngɛw élection fichiw yɛlɛma la révision awɔ donc constitution fɛn min fɔra ko modification minnu fɔra olu b'a kɛ baasi tɛ après donc an ka taa mɛritigiw ni fɛngɛw la u ka se ka na fɛn tɔw se donc n'o kɛra sisan awɔ jamana bɛ développer Mali kura bɛ sigi baasi tɛ donc ne yɛrɛ fɛ kalo 16 in a ka ɲi a ka t'o la parce que kalo 16 dɔ min tɛmɛna ka bɔ o y'o tiɲɛnen d'accord kura wɛrɛ de bɛna daminɛ baasi tɛ donc ala ka ɲɛ ka d'a ma ami il faut voilà, merci beaucoup Moussa Traoré et Marseille l'un des fidèles auditeurs de l'émission Aw Hakilinata ami foli damo Moussa Traoré Marseille dɔ b'an nɔfɛ allo karamɔgɔ Anisu karamɔgɔ Kanute ko fata koko fata Kanute kɔri baasi kɔni t'i la baasi foyi tɛ Kulubali an ba bi babu e hakilina ye jumɛn ye kalo 16 a bɛ cogo di a ka dɔgɔ wa a ka ca kulu a ka dɔgɔ wala a ka dɔgɔ cogo jumɛn na i mana mɔgɔ min na la ko ka élection kɛ sa ni b'a sɔrɔ olu ka mɔgɔ de tɛ ka faga o ni ka mɔgɔ bɛ ka faga hali san 5 ka dɔgɔ baasi tɛ ne kɔni kɛ hakilina san 2 kɔni o kɔni ka ɲi d'accord ala ka jamana basigi ami non aw yɛrɛ ka baara kɛ ala ka bolo mɛn baara la ya rabbi ami olu kana sɛgɛn min kɔrɔ ni yɛlɛ ka jamanaden hakili dɔn quoi siga t'a la mais bɛɛ ka kɛ ala yɛrɛ jate kama an k'a to san 2 in na an kana surugu foyi kɛ nin na san 2 wallahi san 2 de ka di ne ni ye d'accord merci beaucoup Kanute Adama Kanute Koko Fata ami foli di i ma ka Koko Fata kaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati na radio émergence M7 télévision Aw Hakilinata kuma bɛ aw bolo 20 28 43 55 allo salamu alaikum wa alaikum salam rahmatulahi taala barakatuhu Umar Sanogo Banama Umar ko bɛ cogo di baasi tɛ saba alhamdulillah kuma b'i bolo kalo 16 a bɛ cogo di ko k'o di transition mɔgɔw ma Union africaine côté bon ne yɛrɛ kɔni ka jate la kalo 16 a ka dɔgɔ dɔɔni a ka dɔgɔ cogo di parce que ka sababu kɛ min ye Mali yɛrɛ kɔnɔ bi tɛ se k'i bolo sin foyi kisɛ kelen na min ka ɲi ayiwa ko bɛɛ lajɛlen ɲagaminen don i taara politiki kunda a ɲagaminen don i taara kɛnɛya kunda a ɲagaminen don i taara lakana kunda a ɲagaminen don baasi tɛ bon n'i ko ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ka taabolo la ɲuman di Mali yɛrɛ ma
kalo 16 a bɛ sɔn ka dɔgɔ o la dɛ. Baasi tɛ. Parce que ne ka jate min ye vote kun ye président ko de. Awɔ. Ka sigi jamana kunna. Mhm. Ni président dɔ bɛ jamana kɔnɔ ka ban k'a fɔ k'o ka ko taabolo bɛ ka mɔgɔw ja. Awɔ. Bon u bɛ ka mɔgɔw kun tilenna kɛ, a bɛ ka mɔgɔw ka hakilila kɛ. Ça veut dire a bɛ ka maliyɛn ka affaire kɛ quoi. Ne yɛrɛ kɔni fɛ temps dɔ kan ka d'o ma. D'accord. O kɔni ye ne ka jate tiɲɛ yɛrɛ la. Baasi tɛ, an y'a faamu. Voilà. An b'i fo Mɔri Sanɔgɔ ka Banamakaw bɛɛ lajɛlen fo. Merci beaucoup. 20 28 43 55 aw hakilinata ye jumɛn ye Union africaine ko kalo 16 ko ko suman ko di transition maaw ma aw hakilinata ye jumɛn ye o ko ɲɛna dɔ b'an nɔfɛ. Allo. Nba ani su. Awa kɔri baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen, an bɛ Ala tanu. Dawuda Kulubali lo Kalabankura. Dawuda Kulubali Kalabankura. Kalabankuru. N terikɛ. Sanduruko kuma yɛrɛ ne yɛrɛ t'a fɛ ka dɔgɔli ko kuma yɛrɛ mɛn o la tulo la. E yɛrɛ t'a fɛ k'o kuma yɛrɛ mɛn. Parce que mun na. San 30 jamana in kɔnɔ yan ni baara kun bɛ kɛ anw t'a dɔn. Anw tun bɛ sunɔgɔ la de, Asimu nana Afiriki funu de. Ayiwa. Donc anw tɛ baara kɛ CEDEAO ka yamaruya kɔnɔ, anw tɛ baara kɛ UEMOA ka yamaruya kɔnɔ, an bɛ jamana bɛ ɲɛ cogo an b'a kɛ ten de. Ayiwa. N kɔni bɛ kelen fɔ Asimu ye a n'a ka gouvernement n'u tulo bɛ na. N'u ma tugu n'o hakilila kɔ ni politique mɔgɔw nana an tigi bɔ wa u tɛ anw mara. Ayiwa. Parce que mara min bɛ k'i fali ni i somɔgɔw bɛ fali kan o tɛ tiɲɛ kan ka taa jamana wɛrɛ jɔ anw tɛ jɛn n'o ye. D'accord, an y'i ka kuma faamuya, an b'i fo. Awɔ. Merci beaucoup. I ni ce i ka weleli la 20 28 43 55 Radio Émergence M7 Télévision émission tɔgɔ ye ko aw hakilinata kuma b'aw bolo dɔ bɛ an nɔfɛ ani su. Nba kɔri baasi kɔni t'i la. Anba Seydou Kulubali. Baasi foyi t'i la. Tɔɔrɔ t'u la. Baasi foyi tɛ, an bɛ Ala tanu. An b'a fo a ka ci la. Kuma b'i bolo. A bɛ baara min na an b'a fo Ala ka sini kɛnɛ d'an ma. Ami ami ami. Ko dɔ bɛ élection ko kan. Awɔ. Bon kalo 16 o ka dɔgɔ. O ka dɔgɔ. O ka dɔgɔ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ a rɔ. Baasi tɛ. An yɛrɛ tɛ ka san 5 min fɔ an tɛ se fɛ ka bɔ o kan mais an k'a kɛ san 2 fɔlɔ n'o yɛrɛ ma ɲɛ an bɛ taa san 5 de kan. Ayiwa. Voilà fɛn dɔ bɛ ka nin fɔ ne kunkolo a ka dɔgɔ kojugu. Baasi tɛ, an y'a faamu. Kalo 16 baara tɛ se ka kɛ ka ban o rɔ. N'u ma ka kow sigi sen kan cogo min na n'u ma se san 2 ma a ka gɛlɛn. Baasi tɛ, an y'a faamu. Voilà. Ko an ka to san 2 ma fɔlɔ n'o yɛrɛ ma ɲɛ a bɛ taa san 5 la. D'accord, an y'a faamu. San 2 n'o fɛ san 3 fara kan tuguni. Baasi tɛ. Fo ko bɛ ka sigi sen kan n'o tɛ foyi a tɛ se ka ɲɛnabɔ. D'accord. Ni Ala ka jɛ. I ni ce. An kɔni b'aw de wele ko dɛ an ka ɲɛmɔgɔ taabolo ka ɲi. Baasi tɛ. Ami Kulubali. Voilà bon Ala k'i bolo mɛn baara la. Ya Rabbi ami. I ni ce. Aba Seydou Kulubali Sabalibugu an bɛ foli d'i ma. 20 28 43 55 Algérie ko k'a fɔ ale bɛ wuli ka jɔ la CEDEAO ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ olu ko kalo 16 Union africaine ko kalo 16 dɔ b'a nɔfɛ. Allo ale taara ko kalo 16 ka di transition maaw ma Mali kɔnɔ yan walasa u bɛ se ka kalata ka a labɛn o kumana fɛ aw hakilinata ye jumɛn ye o kalo 16 ko la. Allo. Allo terikɛ. N nana tuguni. I seginna ka na. Burukina président ma coup d'état kɛra kunu wa. Coup d'état a kɛra. A kɛra mun kama. Ayiwa. Jamanaw ka bɔ nɔgɔla de kama. Bon an ka sɔrɔsiw n'u b'u jɔ u k'u jɔ dɛ parce que ko in bɛ yɔrɔ min na. U ka population minnu mɔgɔ bɛɛ fɛngɛ na u ka an wele an ka entraînement kɛ quoi parce que ko in bɛ ka taa yɔrɔ min na. Diɲɛ kɛlɛ de don k'a fɔ ko politique kɛlɛ tɛ politique kɛlɛ tɛ dɛ. N'o bɛ mɔgɔ min kunna k'o filɛ ko bila pewu musaka t'a la Afrique bɛ yɔrɔ min na bi Afrique bɛ ɲini ka ban fa la donc n'an ma wuli k'an jɔ. Awɔ. Kɛlɛ in tɛ k'a fɔ ko politique kɛlɛ ko tɛ. D'accord. Kɛlɛ in ye bɛnkanni kɛlɛ de ye k'an taw minɛ na kɛlɛ kan n'i ma sɔn i bɛ fa. Ka nɛgɛjuru tigɛra. Coup d'état kɛra Burkina Faso kaw fɛ yen a confirmera bi k'a fɔ Roch Marc Christian Kabore Burkina président ko sɔrɔsiw y'a minɛ. Allo. Allo ani su. Allo salamualeykum kɔrɔjɔ. Waaleykum salam. Salam Traoré lafiya buku. I fo ka kɔnɔma fo. Tumara ko in problème ma yɔrɔ bɛɛ ye min yɛrɛ. N'anw yɛrɛ de y'a ye bi ko Algérie de b'anw ka fɛn discuter a b'an sɔn ja quoi. Ayiwa. E Algérie tuwa dama an ka kɔlɔlɔ bɛɛ sɔrɔ Algérie de fɛ. Bi o Algérie kelen de da b'an ka ko la k'a b'o tɛrɛmɛ. Awɔ. Aw b'o tɛrɛmɛ mun na? Ayiwa.
an bɛ mun f'u ɲɛna. I ka accord d'Alger bɛnkan min tigɛnɛ bɛ la i ka Bamanji kɔrɔw ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ Maliden tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra Algérie dɛ. Maa kalama. I m'a ye donc u da tɛ se ka bɔ a ko la quoi a ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn mɛ n b'a dɔn nin ko in bɛɛ ye Faransi de. Hali mɔgɔw bɛ ka propagande dɔ bɛ taa Faransi ni Algérie bɛ taa a bɛ taa ne ma da la propagande de don. Ayiwa. An bɛ mun fɔ an ka mɔgɔw ye dɔrɔn. Assisi kɔnɔ kuma in. Awɔ. U k'u banba o kan u k'u sinsin o kan wa u ka to o kan. Kuma wɛrɛ tɛ yen o kɔ. D'accord. I fo. Mais kalo 16 in dun. Kalo 16 in. A ka ca. Ne b'o de f'i ɲɛna o ka dɔgɔn de. A ka dɔgɔ. O ka dɔgɔn. C'est pas suffisant. D'accord. An y'a faamu. Merci beaucoup. 20 28 43 55 aw hakilinata jamukan don M7 télévision sanfɛ ani radio émergence nɛgɛjuru sira ye 20 28 43 55 allo Anchou allo Anchou ça va bien? Oui, ça va, k'an wele ka bɔ mini? Allo an tulo b'i la. Allo ne tulo b'i la. Allo bonsoir Umar Konde ka bɔ Tulukɔrɔ. Umaru, kuma b'i bolo. Ne ko Mali on est souverain ou pas? O kɔni o ɲininkali kɔni mɛn ka kɛ o. Mɔgɔ wɛrɛ kana fɛn imposer an kan o man kan o. Ayiwa. Et puis bamananw ko n bɔlen tontonnen kana y'a rɔ. N ko n'an bɔra CEDEAO la an bɛ sa de wa? Ayiwa. Donc vraiment on n'a rien à nous imposer. D'accord. A kɛra cogo cogo fo an ka mɔgɔw ka 2 ans de kɛ. 2 ans c'est raisonnable. Ayiwa. Voilà. D'accord, an y'a faamuya. An b'i fo, merci beaucoup. 20 28 43 55 aw hakilinata ye jumɛn ye Union africaine ani Algérie olu bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la olu fɛ kalo 16 ka di transition mɔɔw ma. Dɔ b'an kɔ an b'o tigi ta 20 28 43 55 allo Anchou. An ba i tɔgɔ ye di k'an wele ka bɔ mini? Ne tɔgɔ Omar Dumbuya quoi. Ka bɔ fan jumɛn fɛ? Fɛn na Misabugu quoi. Misabugu. D'accord, kuma b'i bolo. Bon ne ka hakilina ye fɛn min ye quoi. Parce que n'i y'a ye Faransiw bɛ ka girin-girin élection ko la. Oui. Ko Mali ka élection a kun ye dɔrɔn u b'a pion dɔ ka sigi dɔrɔn u b'u sago sɔrɔ quoi. D'accord. Bon problème yɔrɔ min na fana Mali yɛrɛ solution yɛrɛ tɛ élection ko ye quoi. Parce que hali 2013 an bɛɛ jaliw kɛ ɲɔgɔn fɛ. An ko Faransi kana se yan. Ne b'i dɔn ne b'i fama. Yo, radio carré ne tun bɛ lamɛn quoi. D'accord. Ouais. Ne m'u f'i kɔni an kɔni ma an kan ka délai ko te parce que déjà ka ban kuru ta kɛra Burukina ka ban. Ya, délai ko te an bɛ taa de. Basi an ka taa dɔrɔn. Awɔ, gouvernement tɛ ci fana et puis mɔgɔ tɛ don gouvernement la an tɛ maa si lamɛn. Ayiwa. U bɛɛ ka taa baara kɛ u mɛnna mɔgɔw kan quoi. An sɔmin'o la quoi. D'accord, an y'a faamuya. Voilà, k'u ka taa baara kɛ fɔlɔ quoi. Politique mɔgɔw don k'u ka taa baara kɛ fɔlɔ quoi. An b'i fo. I tɔgɔ ye di? Voilà. Ne tɔgɔ Umar Dumbuya. Umar Dumbuya, Misabugu. K'u ka taa baara kɛ quoi. Ko an t'u lamɛn. Le gouvernement u tɛ don a la quoi. D'accord, an y'a faamuya. Voilà. Merci beaucoup, ami Folidima, Omar Dumbuya, Misabugu. Le téléphone est toujours à votre disposition. 20 28 43 et 55. Dobe Strafé. Allô? Anchou. Ba, ibi do fare kumakan ka dɔɔni, i b'an wele ka bɔ min? Ka wele ka bɔ Tienfala. Tienfala. Awɔ. Tɔgɔ duman jamu duman? Amadou Diko. Amadou Diko ni y'an kanubaba ye, ni ye an lamɛnbaa kɔrɔba dɔ ye Tienfala a bi san caman bɔ. An bɛ foli d'a ma. 20 28 43 55 m'a dɔn a bɛ tila ka segin ka na. Dɔ b'a nɔfɛ yan. Allo? Nɛgɛjuru tigɛra. 20 28 43 55 radio émergence M7 télévision. Allo? Allo an ba Anchou. Tɔɔrɔ t'u la i b'an wele ka bɔ min? N b'a wele ka bɔ Gana. Gana i tɔgɔ ni jamu? Jara. Jara. Bon u bɛ ka min fɔ hali san 2 ka dɔgɔ. San 2 ka dɔgɔ? Awɔ. Ayiwa. Politique mɔgɔ ninnu an t'olu lamɛn tɛ CEDEAO lamɛn. Sabula Union africaine ne kumana Union africaine ne kumana ko kalo 18 ani Algérie donc Algérie bɛ wuli ka jɔ la pour que bɛn bɛ se ka na Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ. An tɛ maa si la bilen. An t'an tɛ mɔgɔ si la.
a dan tɛ masi la sɔrɔsiw k'u jɔ jɔyɔrɔ de la ni Mali fana tora a kelen na yala o bɛ ɲɛ wa an tɛ to an kelen na o ayiwa bon an m'a to an ka mɔgɔ bɛɛ ka taa ayiwa an ka mɔgɔ bɛɛ ka faga bon an bɛ k'o sɔrɔsiw bɛ k'olu de kumabɔ mɔgɔ si man kan ka fɔ sa k'i b'a fɔ k'i bɛ imposer an ka ko f'an ka élection kɛ d'accord ni e maa min ye k'i b'a imposer ko fɔ élection ka kɛ i b'a sɔrɔ e ka mɔgɔ tɛgɛ sa e lafiyalen de i bɛ da ka sunɔgɔ kɛ fa o de b'a to i bɛ a fɔ ko élection ka kɛ baasi tɛ an y'a faamu bon an ka politique mɔgɔ ninnu filɛ nin ye baara foyi t'u la Mali kɔnɔ yan u dalen don wari dun dɔrɔn de la politique la politique mɔgɔ dɔw wa walima politique mɔgɔ bɛɛ de a caman de bɛ yen a caman baasi tɛ minnu bɛ manamanakan na olu dalen don wari dun dɔrɔn de la manamanakan kana o fɔ u tɛ manamanakan na dɛ mais bɛɛ n'i ka parce que e fɛnɛ filɛ k'i hakilinata di ta n'i ye dɔw fana ɲininka olu fana bɛ se ka kuma jugu fɔ e ka hakilina in ma i m'a ye bɛɛ ni hakilina don voilà bɛɛ n'i ka kow ye cogo de don o fana ye tiɲɛ dɔ awɔ i b'a sɔrɔ n'i y'olu fana ɲininka olu bɛ faso jɔ wale de la n ka hali mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko sukaro ka gɛlɛn ko tulu ka gɛlɛn awɔ mais est-ce que sukaro jala bɛ dun wa a jala kɔni tɛ dun an ka malo jɛni na jɛni y'o jɛni ayiwa sɔrɔsiw de y'o jɛni yan sɔrɔsiw m'o jɛni dɛ bamanjiw kɛ jadisiw bamanjiw de b'a jɛni mais CEDEAO mɔgɔw t'o kalama u b'o bɛɛ kalama u bɛ k'u tulo tɛmɛ o bɛɛ kan k'a fɔ ko a donna ta bɔra ta ko f'an ka taa élection na san 5 yɛrɛ ka dɔgɔ san 10 de ka ɲi ayiwa awɔ baasi tɛ an bɛ dugawu k'an ka sɔrɔsiw ye d'accord barika bila u la ami hali bi Ala k'u dɛmɛ ami Ala ka olu dɛmɛ ya rabbi ami Ala ka hakili ɲuman na merci beaucoup aba ya rabbi Ala ka dugawu minɛ salam an tɔ ye saga naani ye an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye nka hali bi nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la aw bɛ ka M7 télévision ani radio émergence lamɛn nin waati in na dɔ bɛ an nɔfɛ allo an su allo allo nin bɛ k'an wele ka bɔ yɔrɔ jan de la donc c'est pourquoi a bɛ mɛn ka sɔrɔ a mɛ son sɔrɔ a mɛ retour a mɛ o sɔrɔ donc a tigi bɛ se k'a lajɛ an tɔ ye miniti 3 ye an bɛna kan bɛɛ da allo an su awɔ a ka kɛnɛ an b'a i tɔgɔ ye di ka an wele ka bɔ min ne ye Darame ka bɔ Cɛbani d'accord kuma b'i bolo voilà bon ne ka hakilila ye fɛn min ye o ye de Hashimu a ka to fanga la hakɛ yɛrɛ t'a la quoi hakɛ yɛrɛ kana yaala hakɛ yɛrɛ kana yaala parce que an bɛ jamana jo de la a ko tɛ k'a fɔ ko bɛɛ ka nɛnɛ nɔ mun bɛ se k'an ka hakɛ dɔ o de ta to a la quoi ayiwa politicien ninnu kɔni a ka di Hashimu balimamuso ma ka fisa ni politicien ninnu ye quoi voilà bon dɔw b'a fɔ ko fasodenjugu t'a la fasodenjugu kɔni b'a la parce que a tɛ se k'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw de don u bɛ ka sa k'a fɔ ko e ka hami t'o ye k'a fɔ ko fo e de kana fanga la ni mɔgɔ min ni jamanadenw de ko mun ka ɲi dɔrɔn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'o dɛmɛ jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la d'accord mais ni e ko fo a ka di e de ma sinon e t'a ɲɛlen fɛ fo e bɛ taa mɔgɔw de wele ka bɔ jamana ko ka kana kɛlɛ ou bien fasodenjugu de don baasi tɛ an y'a faamuya voilà merci beaucoup Cyril an ka mɔgɔ laban ta il est 53 minutes après 20 heures donc an bɛ se ka mɔgɔ kelen ta voilà 2 minutes an ka sɔrɔ ka bi ta bila yan dɔ bɛ an kɔ mɔgɔ laban an b'o tigi ta allo allo ale ka labɛn bɛ sabati an ka teliya ka mɔgɔ laban ta 20 28 43 55 aw hakilinata M7 télévision jabarani sanfɛ ani radio émergence don o don ntɛnɛn tarata araba alamisa juma allo an su Amadu Diko ka bɔ Tienfala a kɛra fama ye i bɛ k'a lamɛn radio la wa i bɛ k'a lajɛ i bɛ yɔrɔ jumɛn sisan i bɛ ka radio émergence sɔrɔ Tienfala ka ɲɛ kosɛbɛ alhamdulilayi d'accord Amadu Diko e hakilinata ye jumɛn ye a diyara n ye a kɛra fama ye vraiment merci beaucoup Amadou Diko an bɛ Tienfalakaw bɛɛ lajɛlen fo voilà tout est bien et qui finit bien an bɛ bi ta bila yan ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini an bɛ thème wɛrɛ ta min tɛ nin ye walasa ka kuma Mali taabolo kan
bita tun ye union africaine y'a proposé k'u ka kalo 16 di transition malienne ma o fana ye Algérie kumakan ye donc an tun b'a fɛ ka mɔgɔw hakilinata dɔ o koɲɛ kan maa o maa ye hakilinata di an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini nin waati kelen na 20h10 émission aw hakilinata Cyril Kofi tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la kuma bara Sulemani Kɔrɔjo Kulibali malidenw ni kama régie d'antenne na min ye Seguba Balo ale tun bɛ yen cadrage la Lasi Damele min ye division na Blo tun bɛ yen streaming na Sori Mayiga ka foli de bɛɛ lajɛlen ma Amadou Jara Baradox ale de ye baaraw jateminɛ an nɔfɛ an ka ɲɛmaa an bɛ foli d'a ma a kan sini 20h10 inchallah